Niger faba kɔnɔna na ni o ɲamɛ AES ministre saba minnu ka baara bɛnnen don Jakuko ale ni usine Bako o ɲɛnabɔli bunakun kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka darajɛ kɛ ni a kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ Niger ministre ɲɛmaa ale bolo ni u ko kumakɛ fɛɛrɛ kan minnu bɛna bila sen kan walasa AES jamana ale bɛ se ka yakubaya cogoya min na. Bamakɔ CICB kɔnɔna na k'a fɔ ko darajɛ kɛnɛ sigira fɛn min kɔni ye walasa baara ɲɛbilaw olu ka se ka kɛ kɛnɛ ye mun ni o bɛna ta ka sigi maliyɛn minnu ni olu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na ka taa jamana kɔ kan ni an ka tungarankew ye ka sira ni ka o bila sen kan walasa u ka kow ka se ka ɲɛnabɔ cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ni ka hakilina bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye wulikajɔ ye o ka se ka kɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ dugu minnu bɛ yen nɔ taji ka sɛnsɛn ka se ka don o dugu ninnu kɔnɔ an b'a fɔ ko ni o kuma taara ka o kɛ an ka minisiri fɛ ka kɛ ni a ka laseliw ye ɲamɛ ni o ye Niger jamana kɔnɔna ye. Bi ye araba ye Desanburu kalo tile 17 san 2025 aw ye aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kan. Musa Alassane Diallo ale ye ministre ye Mali kɔnɔna na min ka baara bɛnnen don Jakuko ale ni usine Bako ɲɛnabɔli bunakun kan ale ye tagama kɛ ka taa Niger ni o ye ɲamɛ Niger faba kɔnɔna na ka taa lasigi kɛ lasigi min senfɛ ni ani ministre tɔw kumana AES kɔnɔna na minnu yɛrɛ fɛnɛ ka baara bɛnnen don Jakuko ale ni usine Bako ɲɛnabɔli ma AES jamana bunakun kan an b'a fɔ ko ni sigikafɔ in ko ni ye a tako sabanan ye AES jamana ministre olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min kɔni tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka sinsin ka a kolo don hali bi an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na Niger ministre ɲɛmaa ni o ye Ali Mahamada Zente ye ale kun bɛ o kɛnɛ ɲɛmaya la k'a fɔ ko sigi kɔnɔna na u ye kuma caman kɛ ka kumasenw ni baarasenw ta ka olu bila sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye ni AES bɛ se ka yiriwa a sagoya la cogoya min na o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko baara kɛrɛnkɛrɛnnen olu taara ka o fɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ yɔrɔw tali la ka o bila sen ka sɔrɔ bosonsiraw olu ka se ka yakubaya cogoya min na AES jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ u ye kumasenw ta ni ka o bila sen kan o kumasen dɔw bɛ tali kɛ dun ka fa ale sabatili la AES jamana o kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tɛgɛnɔ kɛra sɛbɛnna bani baara kɛrɛnkɛrɛnnenw taara ni ka olu kɛ walasa fɛn min kɔni ye dun ka fa ale ka se ka sabati o ko o nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o baaraw taara ka kɛ ni chambre de commerce ye ale ni office du céréalier o ma olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min kɔni hali bi basigi o ka se ka na sɔrɔ ko o nasiraw fɛ o sɔrɔla kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ halisa an bɛ to ɲamɛ ni o Niger faba kɔnɔna ye an ka ministre ni o ye Musa Diallo ye k'a fɔ a ka kumaw senfɛ Nigerkaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko a ye a sɔnni sigi kuma kan ni o dɔ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔyan fan fɛ an ka dugu minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka taji ni ka o lasɔrɔ cogoya min na an b'a yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko baaraw k'olu taara ka bila sen kan mun ni o ye baara kuntagalajanw ye ka kɛ ni tɛgɛnɔ bilagɛlen ye sɛbɛnna mun kɛra ni jɛkulu ye n'o o tɔgɔ ko SONIDEP walasa fɛn min kɔni ye baara minnu ni olu kun donna o ka se ka taa ni ka a lawaleya san 2026 o ko o kɔnɔna na ni o baara dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni tajiko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna na ka se ka dansigi kɛ o la cogoya min na walasa fɛn min kɔni ye Niger jamana ale ka se ka fɛn min kɔni ye ladonni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔrɔyan fan fɛ fɛn min kɔni ye tajiko ale ni sɔrɔko o ka se ka basigi an ka jamana kɔrɔyan fan na walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka u sago sɔrɔ tajiko o nasira fɛ o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kunun ko tarata ni o kun bɛ bɛn Desanburu kalo tile 16 san 2025 Bamakɔ CICB kɔnɔna na k'a fɔ ko lasigi min ni o taara baara sira kan ni o bɛ tali kɛ an ka maliyɛn minnu bɔlen don jamana kɔnɔ ni ka taa u sigi jamana kɔ kan ni an ko o ma ko an ka tungarankew an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara taara k'o bila sen kan ministre min ni ale ka baara bɛnnen don o maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka kow ɲɛnabɔli o bunakun kan ni u y'a yira k'a fɔ ko baara kɛrɛnkɛrɛnnen sira olu bɛna ta ka bila sen kan ka se ka u ka kunkan ko ni ka olu ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko ni sira kura min ni o talen filɛ ni ale sigira sariya kisɛ fɛ mun ni o taara ka o kɛ février kalo san 2025 o kɔnɔna na min ni o b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa caman ye olu senna yen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 77 ɲɔgɔnna maliyɛn minnu ni u bɛ o jamanaw la ni olu sen bɛna ta k'a ye nin baara kofɔlen in na walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya sɛnsɛnni ka o don aw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni maa minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na u ka dɛmɛ sira minnu bɛ yen nɔ n'u
ka barasiraw ale ni u ka gɛlɛyaw n'u ka kunkanko kuma minnu ni olu kan ka ɲɛnabɔ ka o kow ta ni ka olu don bala o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko minisiri ale ye foli kɛ wulikajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun talen don an ka maliyɛn minnu sigilen don jamana kɔ kan ni o ye an ka tungarankew ye ka kɛ ni u bɛ baara ni waleya minnu ta ni ka kɛ ka jamana sɛgɛrɛ ɲuman ko o nasira fɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ u bɛ taa baara kɛ bolola nafolo olu donni na jamana kɔnɔ walasa ka se ka faso ale yiriwa cogoya mun na ani ka tila tuguni u ka hakilina jugulenw n'u ka hakilina ɲuman minnu bɛ fɔ walasa fɛn min kɔni hali bi Mali bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ mun na o ka se ka sabati cogoya mun na ko o foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ kɛ u ye o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ dugukoloko nasiraw fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko dugukoloko kɛlen don kungo belebeleba ye anw ka jamana kɔnɔ ni wagati in na ni ko don ni a kuma ka ca ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛnɛ tɛna se ka u yɛrɛ bali dugukolo olu sanni ma an b'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni ye weleweledakan ye ka caya ale ni damakasi ye ka caya jamana kɔnɔdenw fɛ ka kɛ ni u ka dugukoloko olu nasiraw ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kiiritigɛli ko o bunakun ka ale wulikajɔ kɛ kuma min kɔnɔna na ni u y'a yira k'a fɔ ko sariya kisɛ kuraw ko o bɛna ta ni ka o bila sen kan o sariya kisɛ min dɔ bɛ tali kɛ kiiritigɛso la ka o bila sen kan mun ni o bɛ fɛn min kɔni dugukoloko kiiriw ni ka o dɔrɔn de tigɛ walasa fɛn min kɔni dugukoloko baaraw Mali kɔnɔna na o ka se ka kɛ kilennenya jɛlenya ale ni ladiriya o ko kɔnɔna na an b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ko baaraw talen don k'o di an ka minisiri ale ka dankan ma ni o ye Bubakari Sidiki Jara ye ni ale ye secrétaire général du ministre de la justice o ye o hukumu kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dugukoloko ko a kungo ka bon kosɛbɛ an bɛ wagati kofɔlen minɛ ko sisan ko nin baarakura min ni o bɛna bila sen kan k'a bɛ kɛ sababu ye bɛn ale ni keleya o na se ka sabati jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ dugukoloko gɛlɛya o kɛra sababu ye ka bɛn ni keleya min ni ka a yobuyaba o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ seko hali ni dɔn ko o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an ka kɔrɔnfɛ dugu dɔw ye an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye seko hali ni dɔn ko nasira fɛ ko ɲɛnajɛ belebele o talen don ka kunda Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ kan ni an ko o ma ko biennale ni ale kɔni baaraw bɛna taa ka a kɛ décembre kalo tile 18 fo ka taa a bila a tile 28 na an b'a fɔ ko o baara nasiraw fɛ walasa fɛn min kɔni o kow ka sigi sen kan an ka minisiri ni Mamu Dafe ye ale kɔni sen yera fɛn min kɔni Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ walasa ni baara kofɔlen minnu filɛ ni o ye biennale ye ka taa ale baaraw ni ka taa olu nun don o hukumu kɔnɔna na ka tila tuguni ka yira k'a fɔ ko nin biennale ka kɛ Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ni wagati kofɔlen in na ko o bɛ a jigiya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɛn ale ni kelenya ani hakilisigi ye ko fɛn min kɔni ye seko ale ni dɔnko yɛrɛ fɛnɛ nasiraw fɛ Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ko o ye basigi sira ye o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ni min dasigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna to kunnasiri la cogoya si la an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko aw k'an bɛn wasala.